Ok. O tɛ mɔgɔ dogolen ye moriya hukumu kɔnɔ, o tɛ mɔgɔ dogolen ye dɔnko hukumu kɔnɔ. Ni o ye Hamidu Sɔ, dɔw b'a fɔ ko tile kelen mori. Bi an b'ale de fɛ yen bi Senu, an sigilen b'a ka salon kɔnɔ, an bɛ ka interview kɛ. An bɛna kuma d'a ma, a bɛ foli ni wale an bɛ sɔrɔ ka na ɲininka kɔnɔ. Karamɔgɔ Hamidu Sɔ, an ɲankuma. An bɛ foli di bɛɛ ma. Fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ nin wagati in na ani minnu bɛna lajɛ. Komi Ala b'a yɛrɛ sagoya la, ale de tɔgɔ ko Faalu lima yurid. A bɛ fɛn kɛ min ma a yɛrɛ diya. Ala sɔnna ka saharo Ramadani yira an na n'o ye sunkalo kalo ye. An minnu y'a ye an ma fɛn di Ala ma, minnu fana m'a ye olu fana ma foyi kɛ Ala la. Ala b'a yɛrɛ sagoya de la. An b'a ɲini Ala fɛ sunkalo hɛrɛ a bonya a karama an bɛ fɛn fɛn ɲini sunkalo kɔnɔ Ala k'o d'an ma. An bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ sunkalo fana kɔnɔna la Ala k'an kisi a ma. Ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kosɔn, Ala k'o kɛ Sɛni Ahmadu Hamawula kosɔn ani Sɛki Amadu Tijani kosɔn ani Muhamadu Ulu Sɛni Ulu Hamawula kosɔn. Ka foli di bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔlu denkɛ dɔlu balimakɛ Hamidu Sɔ ni Mali ani jamana wɛrɛ bɛɛ bɛnna kan ko tile kelen mori n'Ala sɔnna ma inshallah foli bɛ bɛɛ ye n'Ala sɔnna. I ka o présentation diyara n ye kojugu, foli ni tanu an b'o d'i ma. I sɔnna ka actuel media de sɔrɔ i ka so an ka émission kɔnɔ, a diyara n ye a bɛnna n ma. Wa fana i sɔnna ka kɛ invité fɔlɔ ye Mori Kunda. Hali an ko an b'a essayer ka kɛ filanan ye, i ma sɔn. I ko ayi ko e bɛ kɛ fɔlɔ, a n'Ala sɔnna kuma bɛ s'a ma kɔnɔna la. Hamidu Sɔ ye jɔn ye? Hamidu Sɔ donna nin jɔnya na cogo di? Hamidu Sɔ ka bɔ min? I sigilen bɛ min? O ye sigiyɔrɔ o ye Bamakɔ ye, mais Hamidu Sɔ ye Kayi mara mɔgɔ ye. Mais ka se Bamakɔ yan ani ka moriya kɛ donc o tɛ ko dogolen ye. Wala parce que an ka baara fila tɛ anw na diɲɛ kɔnɔ ni kuranɛ kalan tɛ. Bon ni maa ye kuranɛ kɔni kalan k'o dɔn, maa tɛ o tigi ɲininka moriya kɔni na. Wala n'Ala sɔnna ma Hamidu Sɔ kɔni sigiyɔrɔ bi bi in na o ye Bamakɔ ye n'Ala sɔnna. Sago tigɛ ala ye nka yanni an ta yen fɛ o b'a fɔ ko tile kelen mori an kun t'an na cogo dɔn mɔgɔ caman b'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ de bɛ dilan tile kelen kɔnɔ wa walima muso balila dɔrɔn ka ye mori ye tile kelen mɔgɔ ɲininka wa walima tile kelen mori kɔ ye mun ye ko n ye ɲininka sani émission ka taa ɲɛfɛ. O ye bon yɔrɔ jan tɛ tile kelen mori hakili la n b'a fɔ émission caman na o tile kelen moriya in kɔrɔ tɛ ko Hamidu Sɔ bɛ mɔgɔ dilan tile kelen. Mais tile kelen moriya in kɔrɔ ye min ye dɔnniya dɔw bɛ ne la dɔnniya minnu bɛ se k'o kɛ tile kelen ka jan mais dɔnni bɛɛ tɛ. Exemplaire mɔgɔ bɛna don ko kɔnɔ mais i ma don a kɔnɔ fɔlɔ. E yɛrɛ b'a dɔn nin ko bɛna n sɔrɔ i n'a fɔ minnu b'an kunna sisan e ka sɔmi ko dɔ b'a fɛ ka ne ka fanga tiɲɛ k'i sen da o kan k'o ban yɔrɔnin kelen ou bien e b'a fɛ ne ni karisa i sɔminen don karisa bɛna n janfa i sɔmina o la kana k'i sen da kan ou bien e yɛrɛ sɔmina ko dɔ la dɔrɔn exemple i sɔmina ko dɔ la dɔrɔn ko nin b'a fɛ ka na a ma na fɔlɔ voilà k'i sen da o kan yɔrɔnin kelen mais i donnen a kɔnɔ kɔ tɛ dɛ i donnen a kɔnɔ n kan t'o ma dɛ voilà o fana y'a damana baara ye mais n'i kɔni ma don a kɔnɔ n'i sera tile kelen mori fɛ a ka ca Ala fɛ tile kelen ka ja o la o tile kelen moriya in kɔrɔ de ye nin dɔw ye mais a ka ca quoi voilà mais an bɛ dɔɔnin de fɔ n'Ala sɔnna ma sa. Nka i ye mɔgɔw dilan kɔnɔ olu yɛrɛ de nin tɔgɔ in woloma k'a da i la walima. Bon sisan nɔ exemplaire n'an ko k'an bɛ tile kelen moriya in ko fɔ a ma dilan Mali la yan a dilanna fo Amérique de oui parce que cɛ dɔ tun bɛ Amérique ne ka client de don ko Kɛbɛ bon Amérique président falenni u ye président falen Amérique président dɔ nana président min don donc to kɔni dɔn o de nana ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ farafinw na kosɛbɛ kosɛbɛ ale bɛ baara kɛ ni wali papier de ye bon sisan u y'ale gɛn ka bɔ a ka baarakɛyɔrɔ la a ye ne wele a y'a fɔ n ye o y'a sɔrɔ ni réseaux sociaux ko ma na ko Hamidu Sɔ n'i bɛ se fɛn na ne gɛnna ka bɔ n ka baara la dɛ n b'a fɛ u k'an wele n ka taa n ka baara n ko bon an ka jɛ an k'a di Ala ma ne y'o baara kɛ a ma tɛmɛ comme su kelen tile kelen i b'a dɔn Amérique ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ sufɛla la olu bɛ tilefɛla la donc tile kelen moriya in nana nin yɔrɔ de la ale de y'a fɔ ne ye ko tile kelen mori bon même a bɔra Amérique ka na ni mɔgɔ minnu nana n'u nana sɔrɔ ne ka salon kɔnɔ ne ko an nana Morikɛ fɛ a b'a fɔ ko nin ye tile kelen mori mɔgɔw ta jɛnsɛnna ni ko in ye nin cogo de la wala tɔgɔ in jɛnsɛnna nin cogo la mais tile kelen moriya in n y'a f'i ye cogo min dɔɔni dɔw bɛ na dɔɔni minnu tile kelen ka ja la fana quoi wala mais dɔɔni bɛɛ tɛ a tɛ i n'a fɔ n'i nana Hamidu Sɔ fɛ dɔɔni fɛn fɛn na voilà ou bien n'i nana n b'a fɛ ka kɛ nin ye dɔrɔn Hamidu Sɔ bi kɛ tile kelen non comme ni ko ye tɔgɔ sɔrɔ cogo min mɔgɔw bɛ taa n'a ye o cogo la donc bɛɛ b'a miiri ka k'i ka faamu ye mais tile kelen moriya in a nacogo dɔ ye nin ye mɔgɔw ka faamu la mais a jubaju bɔra Amérique de voilà n ka client dɔ bolo voilà n'Ala sɔnna. Karamɔgɔ i ka o jaabi diyara n ye kojugu
ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo o ye i ye mori kalandenw b'i bolo jɛɲɔgɔnw b'i la an bɛ so n'a fɔ ko ka kuma moriya kan moriya ye mun de i bɛ se ka walawala filɛbagaw ye bon moriya kɔni kɔrɔ ye min ye mago min bɛ adamaden na k'o dilan o de ye moriya ye moriya tɛ sun ye moriya tɛ seli ye seli ni su ye silamɛya ye mais moriya kɔrɔ ye min ye dɔrɔn kungo o kungo ka kɛ adamaden na comme mécanicien ka ca donc fɛn bɛɛ ka ca quoi mais ulamaw n'o ye dɔnnikɛla i n'a fɔ mori o tɛ caya o moriya kɔrɔ ye kungo min bɛ adamaden na ka dilan o de ye moriya ye ka mɔgɔw mago kungo min bɛ adamaden na kungo min bɛ adamaden na adamaden dilanbaga o de bɛ wele ko mori i n'a fɔ kungo min bɛ adamaden na voilà n'ala sɔnna aw kɔni aw bɛɛ ye silamɛw ye mɔgɔw b'a fɔ aw ma ko mori u b'a fɔ minnu fana ye wajulu kɛ a bɛ fɔ olu fana ko mori yala aw moriw ni non olu m'a faamu minnu bɛ wajulu kɛ a tɛ fɔ olu ma ko mori a bɛ fɔ olu ma ko karamɔgɔ i y'a faamu karamɔgɔ ani mori tɛ kelen karamɔgɔ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kala fɛn na ou bien i tɛ fɛn min kɔrɔ dɔn mɔgɔ min b'a f'i ye o kɔrɔ ye karamɔgɔ de ye mais mori kɔrɔ ye ni kungo min bɛ adamaden na k'a dilan o de ye mori ye exemplaire ka mɔgɔw laseli sisan ka mɔgɔ laseli o fana tɛ karamɔgɔ ye o ye imamu de ye imamu kɔrɔ ye mɔgɔw ka ɲɛma quoi mɔgɔ bɛɛ bɛ tugu mɔgɔ min kɔ ka seli a kɔ n'a ye min fɔ n'a bɛ sɔn a ma parce que i bɛ sɔn ka seli mɔgɔ mɔgɔ kɔ n'a ye min f'i ye silamɛya la i kan ka sɔn a ma wala ninnu saba karamɔgɔ bɛ yen imamu bɛ yen mori bɛ yen bon amidu ye mori de ye ne tɛ imamu ye ne tɛ karamɔgɔ ye. n'a sɔrɔ o diyara n ye kojugu foli ni tanu an b'o d'i ma minnu b'an filɛ mali kɔnɔ mali kɔ an bɛ yan muso de fɛ yen bi tile kelen mori an bɛ émission dɔɔni kɛ kɔnɔ tele media sanfɛ mɔgɔ min bɛ ka lase ɲininkali tɛŋu karamɔgɔ la o ye Isiyaka Mayiga ye karamɔgɔ an bɛ taa ni ɲininkaliw ye ɲɛfɛ halisa moriw ka ca Bamakɔ kɔnɔ ne ye radio dayɛlɛ i b'a sɔrɔ caman caman de bɛ yen bon an t'a dɔn an bɛ ɲuman ni juguman wolo ɲɔgɔn na i bɛ se k'an dɛmɛ wa i bɛ se ka i filɛbagaw ni kanubagaw dɛmɛ tɔnfɛn minnu bɛ gosili min kɛ so sanfɛ ka mɔgɔw tanga o ma an bɛ se ka ɲuman dɔn ka bɔ kolon na cogo min ɲuman ni kolon dɔn man go ayi non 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 ni mɔgɔ ye san tan kɛ baara o baara la n'i ma fɛn sɔrɔ a la i kan ka fɛn dɔ don a la nkalon b'a don ye nkalon t'a dugusɛjɛ ye quoi diɲɛ baara o baara maa tɛ se ka saba sigiyɔrɔma kelen sɔrɔ a la ka saba sigiyɔrɔma fila sɔrɔ a la fo ka se saba sigiyɔrɔma saba i k'o sɔrɔ a la i bɛ fɛn dɔ don a la e kuma in faamu mɔgɔw tɛ ka lamɛn de kɛ n'o tɛ mori dɔ man go sisan an tɛ nin sunkalo la i bɛ arajo lamɛn sisan heure mana tɛmɛ i bɛ mori mɛn a la mais ni sunkalo tɛ panna i bɛ min ye a ɲɛ na ani i bɛ min ye tuguni o man ca dɛ e kuma in faamu wala ne y'a miiri so donc yɛrɛ fɔ tɛ Bamakɔ yan bientôt 10 ans san wɛrɛ ne san 10 de ye n bɛ Bamakɔ yan o ye Bamakɔ dɔrɔn ye mais yɔrɔ wɛrɛw t'o la kalandenyaw t'o la wala donc mɔgɔ bɛɛ bɛ moriw dɔn u b'u tugu de ne kɔni bolo parce que u b'u tugu cogo min na e ye mɔgɔ mankan mɛn kalo kelen san kalo 12 bɛɛ e ma deli ka nouvelle mɛn a la ko karisa ye mori ye bi dɔrɔn e y'o mɛn e taara i ka wari d'a ma sunkalo tɛmɛna e ma ye e ko ko moriw y'i ka wari dun moriw de y'i ka wari dun moriw y'i ka wari dun baniw de y'i ka wari dun ko bɛ kuma ni moriya tɔgɔ ye non ka kuma ni moriya tɔgɔ ye a man gɛlɛn o e bɛ se ka kɛ mori ye yanni sunkalo ka ban e tɛ se ka k'a ye wa e bɛ se ka k'a ye ɔ mais ni sunkalo banna ka continuer ni moriya in ye badabada f'a ka kɛ fɛn dɔ de b'i bolo moriya in na e bɛ sigi o kan mais maa k'a fɔ n ye nin ye dɔrɔn o man gɛlɛn o n'a ye ne ja sisan ou bien n'a ye mɔgɔw dɔ ja sisan sinikɛnɛ dɔrɔn i bɛ t'i sigi k'e ye soma ye laada kɔrɔ est-ce que o ka gɛlɛn o man gɛlɛn mais e ka continuer ni somaya in ye fo diɲɛ bɛɛ k'i dɔn ni somaya in ye a ka tɛmɛ san 1 kan a ka tɛmɛ san 2 kan a ka se san caman ma o ye i bɛ fɛn dɔ de don somaya in na fɛn min b'a to i bɛ se ka sigi a kan e kuma in faamu ka fɛn kɔni tɔgɔ wele i yɛrɛ la non o man gɛlɛn n'a ye mɔgɔ ja hali n'a ye min ja sisan sisan i tɛmɛ t'o kare kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ka n'i wele fɛn wɛrɛ la ni mori tɛ i ye mori jɔn bɛ se k'i sɔsɔ mɔgɔ si tɛ se k'i sɔsɔ mais e k'i sigi so kɔnɔ k'e ye mori de ye ka mɛn a la o ye fo ka kɛ fɛn dɔ de b'i bolo i bɛ sigi min kan. i ka o jaabi jara n ye kojugu nka anw minnu ye mori kisɛmaw ye i ni ɲɔgɔnna caman a y'an tɛ se k'a fɔ k'an ye kisɛmaw ye n y'a faamu ko i mɛnna yan i ka kuma kɔnɔna la bi tɛ aw siɲɛ fɔlɔ la yala aw minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ se ka kɛ e fana ye mɔgɔ caman dɔn minnu ye moriya kɔnɔna la maintenant aw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka mɔgɔlankolonw kɛlɛ ka bɔ aw senkɔrɔ cogo parce que ko aw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ yala est ce que aw delila ka o hakilina sɔrɔ bon ne delila k'a sɔrɔ même semaine passée ne ni mɔgɔ dɔ kumana n ko ne b'a fɛ an bɛɛ ka réunion kɛ ne kan tɛ mori dɔrɔn ma même somaw b'a la an minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an b'a dɔn karisa bɛ tiɲɛ kan karisa bɛ tiɲɛ kan ne b'a fɛ an ka kuma ni ɲɔgɔn ye quoi parce que n'an kumana ni ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn faamuya
mais n'a ma kuma ni ɲɔgɔn ye n'an ko k'an b'a kɛ fadenya jalan ye ten dɔ bɛ fadenya sama dɔɔni t'a la dɔnnibaw ni kunfin mana fɔ k'a bɛ fadenya sama o bɛ mɛn yan non o tɛ mɛn o bɛ i m'a faamuya wala mais n'u sɔnna sisan n'an sigira ka kuma e da ye nin ye ne y'o dɔn nin fana da ye nin ye ne y'o dɔn o fana da ye nin ye ne y'o dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn gasi sigi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn pilasi sigi amiruso pilasi ye nin ye o bɛ dɔn karisa pilasi ye nin ye a bɛ dɔn karisa pilasi ye nin ye o bɛ dɔn donc ne y'o fɔ même semaine passée mais a mɛnna kabi salon ne y'a kuma fɔ Cheikh Umar Tembeli ɲɛna n ko Tembeli ma n ko mais est-ce que an bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɔn wa Tembeli ye Jigiya Bulon président wala an b'a fɔ k'an bɛɛ ka président parce que Jigiya Bulon tɛ mɔgɔ kelen ta ye dɔnnikɛla bɛɛ de ta ye i y'a faamuya wala bon sisan fo an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan dɔnni kɔnɔna la moriya t'a la somaya t'a la n'i y'a mɛn dɔnni dɔrɔn dɔnni ye ka fɛn dilan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka fɛn dilan i b'a dilan i ka dɔnta de kɔnɔna la mais n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ nin dɔn karisa fana de bɛ nin dɔn karisa fana bɛ nin dɔn n'an yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn dɔn a bɛ ɲɛ waati min a bɛ ɲɛ o la sisan mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don ko in kɔnɔ tuguni parce que ni mɔgɔ wɛrɛ ka k'i bɛ don ko in kɔnɔ f'an k'a dɔn e bɛ nin dɔn wa i y'a faamuya mais sisan e k'a lajɛ kɛ u ye fadenya kɛrɛ dɔnni na kunfinw ani dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ bon ni kunfin ko dɔnnibaga ko ni dɔnnibaga bɛ dɔnni ko kɛlɛ kɛ ou bien a ye dɔnni sama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ to jɔn ta la a bɛ to dɔnniba ta la bon n'i y'a ye dɔnnikɛla caman bɛ taa fight la o de b'u la taa fight la parce que u tɛ ka yɔrɔ dɔ de faamu terikɛ bamananw bɛ bamanankan dɔ fɔ o ye tiɲɛ ye dɛ u b'a fɔ kan goman tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan i ye kuma in faamu an ka bonya ninnu to a kɛcogo la diɲɛlatigɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a sɔrɔ baara la i bɛ se ka fɛn sɔrɔ n'a ye fɛn sɔrɔ ye gansigi de i y'a faamuya mais baara in kɔnɔ i bɛ se ka dalu ɲumanw sɔrɔ n'a ye mais min bɛ baara in kɔnɔ i tɛ se k'o dɔn n'a ye dɛ e ye kuma in faamuya a bɛ i n'a fɔ den n'i fa e cɛ bɛ se ka ɲɛ n'i fa ye i ye bazɛn dɔn i ye mobilibaw boli mais kunun min tɛmɛna e fa de b'o dɔn bon dɔnni na f'an k'o dɔn a la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɛ baara in kɔnɔ i ka bonya dɔnnikɛla fɛn fɛn bɛ Bamakɔ ni ne b'i dɔn n'i ta ka kɔrɔ ni ne ta ye ne b'i bonya ni i ka dɔnni ka kɔrɔ ni ta ye même n'i ka dɔnni fana man kɔrɔ ni ne ta ye ni si yɛrɛ fana ka kɔrɔ ni ne ta ye ne b'i bonya parce que fila de don dɔ bɛ yen n'a bɛ baara kɔnɔ i ka baara ka kɔrɔ n'a ta ye mais a si ka kɔrɔ ni ta ye bon n'i ma bonya ko fɛn wɛrɛ i b'a bonya a si ka kɔrɔ ni ta ye i b'a bonya o kama dɔ fana bɛ yen i b'a bonya karisa ka baara ka kɔrɔ ni ta ye i b'a bonya o fana kama parce que denmisɛnninya tɛ dɔnni na mɔgɔkɔrɔba t'a la dɔnni ye fɛn ye innamal ilmu indallahi ala ko ko dɔnni bɛɛ bɛ bɔ ale ala yɔrɔ de mɔgɔ min ka d'a ye a b'a dɔn e ye kuma in faamuya wala mais nin yɔrɔ ninnu an ka ninnu k'a la n'i y'a dɔn mɔgɔ min ka dɔnni ka kɔrɔ ni ta ye a bonya n'i y'a dɔn mɔgɔ min si ka kɔrɔ ni ta ye a bonya o n'an ye ɲɔgɔn minɛ ta ka ɲɔgɔn minɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn minɛ ka foyi tɛ se ka don dɔnni fan si la i somaya tɛ dɛ nanbaramɔgɔ tɛ se ka don ko in na tuguni parce que nanbaramɔgɔ tɛ se ka don a la cogo di ko o ko ni k'i b'a kɛ an kan ka dɔnbaga dɔ yir'i la min b'a dɔn karisa de bɛ nin dɔn zuzu. émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ ka suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Actuel Media sanfɛ nin y'an ye Amiso de fɛ bi tile kelen mori ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ halisa karamɔgɔw bɛ to ka ɲɔgɔn kɔma tigɛ Amiso la nka an ma deli k'a mɛn fɔlɔ ko mɔgɔw sigi ka Amiso kɔma tigɛ walima k'a nɛni Amiso la bon o bɛ taamasiyɛn ɲuman yɛrɛ e fan fɛ wala i ni Mali mɔgɔw bɛɛ ka di a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan bolo sisan ma jate dɔ f'i ye sisan mɔgɔ o mɔgɔ a bɛ ne ɲɛ baara in kɔnɔna la terikɛ ni n y'a f'i ye ko ne ye mɔgɔ dɔw dɛmɛ baara in kɔnɔna la k'u dɛmɛ baara in kɔnɔna la a bɛ bonya hakili ma ne ye n ka wari ta k'a kɛ dɔnnikɛla dɔw la pour que u ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ u kana fɛn dɔ kɔnɔ o dɔnnikɛla ka ca Bamakɔ kɔnɔna la n'i y'a mɛn an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ la ou bien an bɛ ɲɔgɔn nɛni na an bɛ ɲɔgɔn nɛni na an ma ɲɔgɔn pilasi de dɔn i y'a faamuya n'an ye ɲɔgɔn pilasi dɔn dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn nɛni an tɛ ɲɔgɔn juguya parce que ne y'a dɔn ne ni nin pilasi ka kan karisa ni nin ka kan karisa ni nin ka kan kɛlɛ bɛ yen wa kɛlɛ tɛ yen premier ministre i tɛ se ka ɲɛbɔ président ka pilasi fɛ parce que e b'a dɔn e tɛ président ye président yɛrɛ tɛ ala deli premier ministre ka place la parce qu'ale est président donc voilà sisan f'an ka dɔn e yɛrɛ k'a dɔn karisa ka girin ni ne ye n kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ n'i y'o dɔn dɔrɔn i t'a kɛlɛ o mais n'i y'a ye parce que dɔnniba ma dɔn kunfin ma dɔn o kɛlɛ bɛ ban o kɛlɛ tɛ ban ɔ donc n'i y'a ye mɔgɔ tɛ ne kɔrɔmatigɛ mɔgɔ kelen tɛ Bamakɔ yan i soma i mɔri la ni juguya bɛ ne Amidu so la min ta ka kɔrɔ ni ne ye ne ta ka kɔrɔ ni min ye ne bɛ ala deli la fana ni dɔnniba ko problème o problème ye dɔnniba sɔrɔ
malla ni mɔgɔ min bɛ wuli k'a révolutionner ka problème ɲini a la problème bɛ se ka mada cogo min na ou bien solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min ou bien k'a laɲini nin bɛ karisa la est ce que an bɛ se ka mun de kɛ fura ye pour que a ka passer ni problème ye dɔnniba fɛn fɛn sɔrɔ jamana in kɔnɔ ne bɛ min kalama ni ne ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka problème révolutionner k'a problème régler quoi ne bɛ kɛ filanan ye voilà ne bɛ se k'o k'a la parce que ne t'a fɛ dɔnni yɛrɛ de ka kuma o yɛrɛ de man di ne ye a k'a fɔ ko nin ye dɔnniba sɔrɔ o man di ne ye voilà mais dɔnniba an ka ɲɔgɔn place dɔn an ka ɲɔgɔn bonya parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i yɛrɛ bonya e ye sitanɛ de parce que yɛrɛ bonya de y'a to ala ye sitanɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ n'o tɛ mɛlɛkɛw bɛɛ la ɲɛmɔgɔ de ye kun ye sitanɛ ye mais ala ko sitanɛ ka ca sujudi bɛ an fa adama sitanɛ ko ale ka ca sujudi bɛ an fa adama ale de ye mɛlɛkɛw bɛɛ la ɲɛmɔgɔ ala ye sitanɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ o de kama k'a danga biya kan sitanɛ fana y'i kale ala ye ale kɔni bɛ taa janɛmɛ mais ale fana n'a a mantonw bɛ taa bon sitanɛ fana dun n'a a mantonw bɛ taa bon sitanɛ mantonw na dɔnnibaga de ka ca e kuma in faamu sitanɛ mantonw na dɔnnibaga de ka ca parce que dɔnnibaga yɛrɛ bonyana ka ca mɔgɔ yɛrɛ bonya dun ye janɛmɛ taamasiyɛn e kuma in faamu wala o de kama mɔgɔ min ne ni e sigilen filɛ nin ye mɔgɔ min bɛ ne ye carré kɔnɔ n'i ma ne don ɲɛda de fɛ wala n'i ma ne don ɲɛda de fɛ i tɛ ne dɔn ne b'i tɛmɛ i la i tɛ ne dɔn mɔgɔ caman bɛ na ne ɲininkali kɛ n ka da la u bɛ ɲininkali kɛ ko karamɔgɔ Amidu So bɛ yan ne yɛrɛ la oui n b'a fɔ dɔw bɛ yen n b'a fɔ karamɔgɔ tɛ yen dɔw bɛ yen n b'a fɔ taa fitiri fɛ i bɛ na dɔw fana b'a fɔ ko ne de don donc fo n'u y'a dɔn kumakan fɛ ou bien n'u y'a dɔn ɲɛda fɛ u b'a fɔ karamɔgɔ de e yɛrɛ bɛ sigi da la i n'a fɔ garde bon ne b'a fɔ non an bɛɛ de ye kelen ye parce que adamaden bɛɛ joli bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ si man fisa ni mɔgɔ ye quoi voilà mais yɛrɛ bonya an k'o dabila an ka ɲɔgɔn place di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn kanu ni i ka nin émission in fɛ ne bɛ n profiter k'a fɔ dɔnnikɛlaw ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ maliyɛnw ye ka fɔ maliyɛnw ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn lagosi dabila sali la sali foli tɛ n'an b'o di ma ka mɔgɔ ɲininkaliw b'an bolo sisan i kɔni an bɛ kumakan min a so la a mɛnna nka mɔgɔw ma deli ka n'i fɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yan ko se b'i ye cogo min na nafolo b'e bolo cogo min na bi fɛn bɛɛ b'i bolo ko yala est ce que e bɛ baara kɛ mɔgɔw ye bilen ka mɔgɔw mago dilan non se foyi tɛ ne ye non se foyi tɛ ne ye foyi tɛ ne bolo ni ɲa bɛ fɛn fɛn la ne bolo moriya de nana ni nin bɛ yen ka n'a di ne ma mais nin bɛɛ sɔrɔla mɔgɔw fɛ yen mɔgɔ minnu fana mago dilanna nin sɔrɔla olu fɛ yen n'o tɛ foyi yɛrɛ tɛ ne bolo ko k'a fɔ ko se bɛ ne ye se yɛrɛ tɛ ne ye non ne tɛ setigi ye o wari tɛ ne bolo n tɛ waritigi ne ye dɔnniba dɔrɔn de ye ne ye dɔnniba min fana ye mɔgɔ bɛɛ ka kan ne ma fanta faama donc fɛn min bɛ se ka baara kɛ cogo min n b'a baara ten mais ko fo n'a kɛra mɔgɔ min bɛ na n fɛ n'o de jɔra a yɛrɛ la n'o tɛ Amidu So ni mɔgɔ bɛɛ ye kelen ye ne bolo fana donc ne tɛ fɛntigi ye fɛn foyi tɛ ne bolo fana ne kɔni bolo voilà. I ka o jaabi jara n ye kojugu ɲininkaliw bɛ yan an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ni fɛn dɔw bɛ yen ni mɔgɔw y'a ɲininkali kɛ a tɛ bali an ka ɲininkali tɛnku la hali ne y'a sɔrɔ an yɛrɛ ma da la an b'i ye gɔnifɔyɔrɔ la i bɛ wari caman di gɔnifɔyɔrɔ la i bɛ miliyɔn caman di kusan na mun kɛra ne ɲɛna i ye miliyɔn 2 ani kɔ di yala ko dɔw bɛ wari di gɔnifɔlaw ma ka segin ka taa minɛ a kɛ bɛnkan ye ko yala kuma ɲininkali kɛ Amidu So la ko yala ko e ta o ye walima e n'o mɔgɔw tɛ kelen bon comme bɛɛ bɛ kuma n'i ta ye ne kɔni ma gɔnifɔla wɛrɛ fɔ mais ni mɔgɔ o mɔgɔ taara i ka miliyɔn di gɔnifɔ suguba kɔni ma k'a bɛ segin i yɛrɛ nɛgɛw la ah oui ne kɔni tɛ gɔnifɔla wɛrɛ dɔn dɛ n tɛ gɔnifɔla wɛrɛ dɔn parce que n'i bɛ kuma i bɛ min na i b'o de fɔ parce que ne ma deli ka taa gɔni wɛrɛ kɔrɔ ni suguba ka gɔni tɛ donc n kɔni b'o dɔn donc jɔyɔrɔ bɛ Seguba cɛw la sa dɛ min bɛ ni Seguba cɛ an bɛ na o yɔrɔ la o an bɛ na i y'a faamuya ne ma deli ka taa gɔni wɛrɛ kan ni Seguba ka gɔni tɛ mais n'a y'a sɔrɔ ni bɛnkan de b'a ni Seguba cɛ ne kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn o fana k'an ka wari ɲɔgɔn ɲini u ka taa di Seguba ma ni gɔni banna n'a b'a d'u ma n'a t'a d'u ma yɛrɛ kuma caman fɔ bɛɛ la wala n'u ko an n'a bɛ bɛnkan de la o fana n'a ka bɛnkan kɛ u ka taa d'a ma ni gɔni banna wala ni gɔni banna an k'a lajɛ kɛ n'a bɛ segin n'a tɛ segin an n'o dɔn kuma dɔw kɔni bɛ yen kuma jaabi bɛ anw yɛrɛ bolo mais n'an y'a jaabi fɔ ko an bɛ ka défense ta kɛ so an b'a dɔn Seguba ne kɔni tɛ e dɔn a bɛ se ka kɛ mais ne bɛ Seguba Tarawele mun dɔn afu den ani ne bɛ ɲɔgɔn ye kuma caman an bɛ baro kɛ k'a fɔ ko Seguba de b'a minɛ mɔgɔ la hali n'a tun b'a kɛ fɔlɔ a ka taa kɛ fɔlɔ n t'o dɔn mais bi an bɛ don min na ko bi Seguba kɛra miliyɔn minɛla ka taa kɔfɛ k'a bɛ taa 1000 di ma Seguba b'o kɛ mun kama fɛn jumɛn de b'a to Seguba b'o kɛ o de la n y'a fɔ parce que ni anw kɔnna a kuma ko an ye nafigiw ye parce que nin kuma in u bɛ yaala n'a ye o
o yala na yɛrɛ u bɛ yala n'a ye u b'a fɔ o yala na parce que maliyɛn yɛrɛ taabolo de y'o ye n'u ye mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fɛ kanu na f'u ka fɛn dɔ sɔrɔ k'a fɔ ne ye mɔgɔ ye ne ye mɔgɔ kun kelen de i bɛ kun kelen dɔn wa ne ye mɔgɔ kun kelen de ne tɛ se ka filɛ nin ka fɔ a la ne bɛ ko kelen de bato i y'a faamu ni ne ye kanu ne ye e kanu de bon diɲɛ ko ko n'a nana e ma e bɛ se k'o fɔ ne ye tiɲɛ kan ne tɛ nkalon fɛ exemplaire sisan ne ni Ngɔnifɔ Seguba Tarawele Ngɔni ko dɔrɔn tɛ dɛ Seguba ye n terikɛ de oui e ma ye n b'a fɔ n terikɛ ya n terikɛ de don n'a bɛ sigi an bɛ baro kɛ an bɛ dɔɔnin ko falen fana kɛ ɲɔgɔn na parce que ne ma fɛn fila kalan ne ye arabu kalan de kɛ ne ma fɛn fila kalan n'i ye kuranɛ moriya sira kɛ vote ye ko ne ka don a la i b'a dɔn k'i bɛna yan ne ma fɔ i ka na i ka ne fɔlɔ ta yarɔ o man ne ma sira n'i ye kuranɛ kalan a moriya na sira kɛ vote ye n'i ko ko Amiruso e présenté a bɛ se ka kɛ ne tɛ gagner dɛ mais ne tɛ siran k'an présenté oui parce que n tɛ se k'a fɔ ko n bɛ gagner a bɛ se ka kɛ ne tɛ gagner dɛ mais ne tɛ siran k'an présenté parce que ne b'a dɔn ne bɛ dɔ dɔ la i ye kuma in faamu wala Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ye mɔgɔ ye dɔɔni ɲinina de don dɔɔni ɲini ka d'a ye kosɛbɛ donc ka mɔgɔ kanu mɔgɔ min fana bɛ tiɲɛ kan o fana ka d'a ye kosɛbɛ Seguba ye n terikɛ de ye i filɛ nin ye nin salon min kɔnɔ ni Seguba bɛ sigi yan an baro kɛ ka daminɛ sɔgɔma fo wulafɛ fo sufɛ an tɛ kuma foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ kuma wɛrɛ tɛ yen dɔɔni ko kuma fɔ ko dɔɔni ko kuma fɔ est ce que nin ye nin kɛ nin ye nin bɛ kɛ nin ye est ce que nin ye ne b'a fɔ ne bɛ nin kɔni dɔn kuranɛ la a fana b'a fɔ u delila k'a yɔrɔ dɔ fɔ ne ye turabu la e ye kuma in faamuya u delila ka nin yɔrɔ dɔ fɔ ne fana turabu la o dɔɔni bɛ falen falen ɲɔgɔn na Ngɔnifɔ Seguba ye n terikɛ ye mais mun sababu ko k'i kana ji d'a ma mais i kana to d'a ma mais kana ɲinɛ a kɔ ni Ngɔnifɔ Seguba Tarawele mɔgɔ fila de y'a to ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn o mɔgɔ fila in o ye karamɔgɔ Waramasa ani karamɔgɔ Sekumar Tɛnbɛl parce que Tɛnbɛl de ni Wara nana n nɔfɛ n ka nin du kelen in kɔnɔ yan a bɛ siɲɛ 4 bɔ ni Seguba ka fɔli bɛ kɛ Tɛnbɛl bɛna carte di ne ma ko taa Ngɔnifɔ Seguba Tarawele ka fɔli la n b'a fɔ n'an tɛ taa Ngɔni ko ninnu man di ne ye ne ye mori de Ngɔni ko man di ne ye Ngɔni ko man di ne ye fo a sera ka ne nali fo a sera ka nɛgɛn quoi parce que n'i bɛ mɔgɔ kɔ kuma b'i bɛna laban ne yɛrɛ nana dɔn nin cɛ in a nɔrɔla ne la donc i jɔ n ka taa cɛ in nɔfɛ o de la ne ka Ngɔni yɔrɔ sɔrɔ o ye Sekumar Tɛnbɛl ani karamɔgɔ Waramasa ye donc nin yɔrɔ in na n b'u mɔgɔ fana fɔ parce que n'an ye Ngɔnifɔ Seguba yɔrɔ fɔ f'an ka se olu fana ma parce que olu de kɛra sababu ye ni Ngɔnifɔ Seguba Tarawele an ka don ɲɔgɔn na sabu tigɛ la an ka foli bɛ o bɛɛ lajɛlen Sekumar Tɛnbɛl ani Waramasa bɛ Kayi nin waati in na an ka foli b'a ye an b'a dɔn a sigilen bɛ ka émission in suivre en direct an ko ɲininkaliw bɛ halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'o kɔnɔ an bɛ avancer ka taa dɔɔni jamana in gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ san caman bɔ bi aw mori ninnu ni yɛrɛ n'a b'aw ka sarakaw bɔ walima n'a bɛ wuli u ka sufɛ ka dugawu kɛ walasa jamana in gɛlɛya bɛ se ka basi cogo min na ka nɔgɔya sama ka na n'a ye yala a b'o bila aw ka programme na wa oui hali kuna sini de tɛ sunkalo tile fɔlɔ ye ne ye misi bilenman 1 faga e ye kuma in faamu mais misi min y'a faga bɛɛ b'a kɔnɔ bɛɛ de b'a kɔnɔ n b'a faga n kelen kama parce que sunkalo min bɛ na nin ye kalo ye ala deli caman bɛ kɛ kalo min kɔnɔ kafiri silamɛ même ni mɔgɔ min tɛ ala fɛ an bɛ da kɔni bɛ ala la nin kalo in e y'a faamu i ni mɔgɔ min bɛ bɛn nin sunkalo in na n'i tɛ hijabu sɔrɔ a la a ma jaabi a bɛ se ka kɛ ni sunkalo banna de an bɛ continuer ni kow ye mais sunkalo kɔni bɛ yen bɛɛ bɛ ala ko kuma fɔ bɛɛ bɛ ala ko fana de la min b'a ɲɛdɔn ani min t'a ɲɛdɔn an bɛ kɔni b'a la hali kuna sini sunkalo dɔn fɔlɔ ne ye misi 1 faga min bɛ jamana la ani min bɛ Amiruso la ani min bɛ Amiruso kanubagaw la ani min bɛ dɔnnikɛlaw la ani min bɛ diɲɛ bɛɛ la ko ala k'a bɛn e kuma in faamu wala mais an b'an se la mais adamaden n'i kɛra cogo o cogo diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ i seko ni damayira ye min ye i b'a k'o de la dɛ dɔ bɛ sɛ bɔ sɛ y'a ka se ye o fana ye saraka ye dɔ bɛ ba bɔ ba y'a ka se ye ba fana ye saraka ye dɔ bɛ saga bɔ o bɛ ten dɔ bɛ misi bɔ dɔ fana bɛ misi caman bɔ dɔ fana bɛ ɲaamɛ yɛrɛ bɔ dɔ bɛ so fana caman bɔ wala min se ye min ye jamana in na an fana bɛ se ka min kɛ an kɔni bɛ k'o kɛ mais an b'ale ala de deli an bɛ minnu bɔ u ka minɛ parce que saraka bonya saraka tɛ saraka dɔgɔya tɛ saraka ye saraka minɛlen de ye saraka ye an b'a ɲini ala fɛ an bɛ minnu bɔ ala k'u fara saraka minɛtaw kan. est-ce que jamana ɲɛmɔgɔ kuma dɔ la u bɛ wele k'u wasa don a la wa ka taa dɛmɛ ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ jamana ye. bon a bɛ se ka kɛ parce que n'i ko jamana ɲɛmɔgɔw fana man teli ka se dɔnnikɛla ma u bɛ mɔgɔw de ci dɔnnikɛlaw ma o dɔw bɛ s'an ma kɛ n'u dɔw sera an ma fana an seko ye min ye
an b'a kɛ mais an k'u k'a dɔn ko ŋaniya kelen pe de b'an bɛɛ la dɔrɔn jamana in kɔni ka basigi u nana anw fɛ o u mana anw fɛ o jamana in bɛ basigi cogo min an bɛ ŋaniya de ye nin hali n'u ma fɛn di anw ma anw bɛ se min na jamana ko in na kɔnɔ foli ni tɔnɔ an b'o d'i ma émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ halisa an bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu na sɔnni sɔrɔ WhatsApp groupe kan an ka foli b'aw ye émission dɔnni kɛnɛ audio de don minnu na sɔnni sɔrɔ YouTube sanfɛ c'est pareil aussi Actuel Media sanfɛ Cheikh Mayiga ka émission mun bɛ passer jeudi o jeudi bi an ye mɔgɔ min fɛ yen an bɛ so tile kelen muri karamɔgɔ ɲininkaliw bɛ yan an bɛ taa aw bɛ ka baara min kɛ bi n'o ye ka mɔgɔw mago dilan kuranɛ la ka mɔgɔw mago dilan ni ala tɔgɔ ye ka mɔgɔw mago dilan ka sɔrɔ an ma bɔ diinɛ hukumu kɔnɔna na sisan n'o ye silamɛya ye dɔw ko o baara yɛrɛ ni silamɛya tɛ taa fiyewu parce que k'i sigi ka nasi bɔ ka bagan na don a di mɔgɔw ma ka nin kɛ tan ko o bɛ taa don silamɛya la yala i bɛ se ka o kuma in cɛntigiya walima k'a nkalontigiya ni émission in non o kuma in kɔni ye miirina ye ni mɔgɔ ye ko faamu cogo min i bɛ taa ten n'o tɛ ala yɛrɛ ye kuranɛ jigi ko fɛn bɛɛ de fura ye kuranɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ de fura ye kuranɛ kalanni a bɛ mago dilan kuranɛ sɛbɛnni bɛ mago dilan ni mɔgɔ min ko k'an bɛ min na ko kɔni dagalen tɛ i kɔni y'i da sago de fɔ mais i ma fɛn fɔ yɛrɛ mais kɔrɔlen de don i bɛ dugu jumɛn de don ni dugu in sigira ni moriw t'a la a tɛ yen mais ni ko dɔn ko min tɛ bɛn n'a ni diinɛ tɛ bɛn sisan b'a sɔrɔ ko dɔ a tɛ ka taa o sisan b'a sɔrɔ a jɔra o ko min tɛ ka ko dɔn ko min ni tiɲɛ tɛ sisan b'a sɔrɔ a jɔra o parce que nkalon bɛ daminɛ mais laban tɛ nkalon na o ko in ka kuranɛ sɛbɛn ka mɔgɔ mago dilan ou bien ka kuranɛ kalan ka mɔgɔ mago dilan k'a ni diinɛ tɛ bɛn non ani diinɛ bɛ bɛn e ka faamu na ne ko k'a ni diinɛ tɛ bɛn i b'a sɔrɔ e y'a kalan tɛ cogo la parce que hali kuranɛ jiginni na kuranɛ kalanw na mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamu la dɔw k'u ye kuranɛ kɔrɔ fɔ cogo dɔ la dɔw fana m'a fɔ ten mais an kɔni ka faamu na a bɛ daga an kɔni ka faamu na voilà o jaabi diyara n ye kojugu an bɛ yan émission dɔnni kɛnɛ halisa an taara an ka ɲininkaliw kan bɔ an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi tile kelen muri karamɔgɔ an bɛ sunkalo min kɔnɔna la sunkalo bonya ni fasamatiyaw i bɛ se ka dɔ fɔ kanubagaw ni filɛbagaw ye sunkalo bonya ni kɔnɔna la c'est-à-dire fɛn bɛ se k'u bilasira n'u bɛ se ka sunkalo nafa bɔ cogo min na a kɛra nafila seli ye o a kɛra ka fɛn dɔ d'u ma yiri sira fɛ fɛn bɛ se ka ko dɔ ɲɛ u ye walima ka hakilina dɔ d'u ma ka bɔ sunkalo la n'a y'a kɛ tan n'ala sɔnna nɔgɔya bɛ don ko la walima hakili bɛ sigi i bɛ se ka sunkalo la dɔrɔn hami o hamina bɛ adamaden min na n'i b'a fɛ ala ka dilan i ka ala ka c'est-à-dire que i ka ala jɔyɔrɔ ye sunkalo ko la ou bien i yɛrɛbakun ka ko la sunkalo su o su n'i bɛ n'i da i b'i jija i bɛ joko 2 seli n'i ye joko 2 seli i jija i ka salatil fati kala siɲɛ 11 k'i da salatil fati i b'o kala siɲɛ 11 dɔrɔn k'i da n'i y'o kala siɲɛ 11 suratul ikhlasi 1 k'a la i k'i da ni o hami ye sunkalo in tɛ ban ala b'a hami o hami n'a bɛ adamaden na hami de don ni hami min bɛ adamaden na dɔrɔn n'i bɛ n'i da di n'i bɛ n'i da i bɛ joko 2 dɔrɔn seli i bɛ salatil fati kala siɲɛ 11 parce que kabako de bɛ 11 na n'an ka mi dɔ kɔnɔ wala Sheikh Ahmad Ahmadullah i y'a faamuya 11 b'ale de bolo 11 de ye duwawu jaabi caman tile mais tɛ se k'a fɔ a bɛɛ tile dɔn mais duwawu jaabi caman tile de ye 11 ye donc n'i y'a kala 11 salatil fati kala siɲɛ 11 i b'i ŋaniya ye min ye i b'o fɔ ala ye ka qul huwa allahu ahadun allahu samadu n'u b'a wele ko suratul ikhlas sura min tɛ kuma foyi kan n'a bɛ kuma ala yɛrɛ dɔrɔn kan i b'o da kan i bɛ tila i bɛ salamu aleykum bila i b'i da ka sinɔ sunkalo in tile 30 in tɛ ban n'ala ma jɔyɔrɔ ye alhamdulilayi i ka o jaabi diyara n ye i ka o kɔnɔnajɛya an bɛ foli d'i ma a tanni d'i ma minnu bɛ k'an wɔ fɛn fɛn tiɲɛ k'u ka temps bɛɛ de k'u sigi ka nin an b'u fo an bɛ Aminiso de fɛ yen an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la foli ni tanni an bɛ segin ka kurakuraya fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ k'an suit ani e yɛrɛ i sɔnna k'an bɛ sɔn i fɛ yen bi donc ɲininkaliw bɛ yan a tɔ man ca tuguni nka a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la karamɔgɔ jamana in bɛ ka mara cogo min na n'o ye bandaw n'a fɔ jango ye yala hakilina dɔ b'i la jamana in taabolo la a taabolo ye ja walima a bɛ ja an bɛ don min na ko bi ayi ne tɛ politicien ye an bɛ ala deli dɔrɔn jamana in a bɛ ɲɛ cogo min ala k'o sira dɔn an kɔrɔ mais ne tɛ politicien ye politicien de b'a dɔn ka analyse la jamana bɛ nin sira k'a ka ɲi ou bien jamana bɛ nin sira k'a ma ɲi mais ne ye mori de ye ne ka moriya kɔnɔ ladilikan dɔ bolo oui ladilikan min bɛ ne bolo parce que ladilikan tɛ ala ka ladili kɔfɛ an bɛɛ bɛ ala de deli sira min n'a bɛ mɔgɔ minnu bolo ala k'a ɲɛ u bolo an kɔni bɛ o de ɲini ala fɛ
mais politicien de bɛ se k'a fɔ ko a ye nin sigi a ka ɲi a ye nin sigi a man ɲi a nin bɛ nin yɔrɔ in na a man ɲi mais ne tɛ foyi dɔn politique la ni ne ye n da don o la ne ye nkalon tigɛ wala an kɔni b'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɛ salila sali an b'i ka voyage ko mɛn i taara janjo caman na Côte d'Ivoire ni Burkina jamana caman na ça an yɛrɛ tɛ dɔw mɛn mais i taara yen nɔ parce que i b'i ka fɛnw kɛ i t'a a to bɛɛ waa kala yala taali i bɛ taa baara wɛrɛ la mɔgɔ ye walima i bɛ taa modiya kelen de hukumu kɔnɔna la non mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu ala sɔnna ka se d'u ma m'u ka setigiya ninnu dɔw sɔrɔla Ameriso la oui i y'a faamu hali bi sisan ni sigilen yan hali bi ala ye dɔ ci ma mɔgɔ min ye monturu san wari hakɛ dɔ la k'a ci ma ani fɛn dɔw ko ci ma hali sisan n bɔra ka t'o koli ta m'o koli yɛrɛ m'o dayɛlɛ fɔlɔ e kuma in faamuya wala ala ye o mɔgɔw di yan o mɔgɔw dɔw bɛ ne ta spécialement ka taa ni ye jamana wɛrɛ n bɛ taa baara k'u ye n bɛ baara minnu k'u ye a dɔw bɛ ɲɛ i n'a fɔ ala tɛ sɔn a dɔw fana ma cogo min na parce que adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ ɲuman ni juguman de don i tɛ se k'a bɛɛ dilan donc o mɔgɔ caman bɛ n bolo Ameriso ka moriya kɔnɔ an ɲɛna mɔgɔ minnu ma kosɛbɛ an ɲɛna mɔgɔ minnu ma olu fana b'an ta u bɛ taa n'a ye jamana ko kan mais n'u taara n'a ye jamana ko kan an bɛ se ka taa olu ta kama sisan i bɛ se ka taa ci dɔ kama semaine kelen i b'ale ka ci kɛ n'i banna la mɔgɔ wɛrɛ fana minnu mago b'i la i bɛ na wala n'i ka séjour fana banna i bɛ taa o cogo la bon n bɛ jamana o jamana k'e ya jamana ka ca nin cogoya min na donc o bɛ na nin sira de fɛ tan wala a bɛ na nin sira de fɛ ka caya n yɛrɛ bɛ taa jamana dɔw la spécialement comme Dakar filɛ nin ye wala Dakar ye dugu ye n yɛrɛ wolofa ka du bɛ Dakar Pikine quartier dun dɔ bɛ Dakar ko Pikine n yɛrɛ fa ka du bɛ yen donc ni n taara Sénégali o bɛ i n'a fɔ n ka jamana de wala Sénégali ye dugu ye fana dugu min fana moriya bɛ k'a la ka tɛmɛ Afrique dugu bɛɛ kan i y'a faamu ala deli dɔ bɛ yen yɛrɛ ni sera n'a ye Sénégal dugukolo kan a tɛ baara kɛ bilen oui parce que moriya kɛra olu ka dugukolo kan kojugu i y'a faamuya n ɲɛ tɛ Mali la yan moriw ka ca an fɛ yan mais Maliyɛn mori fɛn fɛn ɲɛ b'an na an bolo yan o bɛ taa Côte d'Ivoire o bɛ da siɲɛ kelen na mais i t'u ye Sénégali de i t'u ye u ka taa Sénégali de donc kun de ye nin ye parce que Sénégal ni jamana caman tɛ kelen ye dɛ fɛn caman bɛ baara kɛ Mali la yan a bɛ baara kɛ Sénégal dugukolo kan sanfɛ parce que moriya ye baara kɛ Sénégal kojugu e kuma in faamu wala fɛn caman bɛ Sénégal quoi donc o de kama Ameriso n ka Sénégal taga kɔni donc Sénégal kɔni bɛ caman de don yen i n'a fɔ Sénégal kɔni bɛ se ka kɛ n ka dugu ye yɛrɛ wala n'ala sɔn parce que n badenw bɛ yen wala n fadenw bɛ yen mɔgɔ minnu n'u bɛ fa la wala an kɔrɔmusow bɛ yen donc an bɛ taa Sénégal kɔni ye n ka dugu yɛrɛ de an foli b'u n'ala sɔnna sa dan sɔgɔ ni ko karamɔgɔ émission a sera a kuncɛyɔrɔ la donc foli ni tanuni an b'o d'i ma an b'o di an kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu sigi ka émission in suit kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wamasa ale mun ye wuli ka jɔ kɛ ka ko sigi sen walasa i ne bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na téléphone na donc an bɛna i ka folikan laban ni émission nin kɔnɔ ani n'a bɛ bɛn n'a tɛ kɛ baasi ye i bɛ ka téléphone numéro di kanubaga ni filɛbagaw ma minnu mago b'i la oui donc problème t'a la donc ni mɔgɔ minnu b'a fɛ k'an wele Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'i ye n wele n'i ma n sɔrɔ i b'i ka vocal bila ni n y'a lamɛn n'i kan ka jaabi parce que kuma bɛ man kan ka jaabi wala i bɛ ban ka kuma mɔgɔ dɔw fɛ u b'a fɔ a karamɔgɔ e t'a fɛ ka ne jaabi i b'a sɔrɔ i ye kuma min fɔ jaabi t'o ye parce que kuma tɛ jaabi min na jaabi tɛ kuma min na o tɛ se ka jaabi e kuma in faamuya wala n'i n wele n'i ma n sɔrɔ i b'i ka vocal i b'o bila n'i y'o bila ni n y'a lamɛn n'i kan ka jaabi i bɛ jaabi mais n'i ma kan ka jaabi i tɛ jaabi e kuma in faamuya o numéro ye 76 55 55 91 i bɛ Mali indicatif k'a la n'o ye 00223 76 55 55 91 voilà ou bien fana i b'a kɛ 00223 encore 98 52 52 52 voilà ninnu ye numéro ye numéro minnu n'i y'u wele n'i m'u sɔrɔ i bɛ se ka WhatsApp bila ni ala sɔnna ma donc n b'a lamɛn ni ala sɔnna sa. I ka folikan ka tanu kan ka se acteur media ma ani kanubaga ni n bɛ bɛɛ fɔ dɔrɔn k'aw yɛrɛ fɔ i ka bɔ i fɛ ka se n fɛ k'i fɔ mɔgɔ min bɛ k'an filmer fana Yaku Dumbiya ale ye numu ye o tɛ mɔgɔ ɲɛnama o cogo la mais comme a fana ye filmeli fitinin min kɛ parce que olu tɛ se filmeli la kosɛbɛ minnu tɛ se kosɛbɛ d'accord donc an bɛ foli di i ka cameraman fana ma min bɛ k'an filmer ka foli di i yɛrɛ fana ma donc ka dugawu kɛ jamana in bɛɛ dɔnnikɛlaw bɛɛ soma mori an bɛ sago ye min ye ala k'o k'an ye mais a ko dɔw bɛ yen an k'olu bɔ dɔɔnin kɔnɔ maa tɛ se a bɛɛ la i tɛ se a bɛɛ la n'o tɛ
ngalon fana a b'a don ɲata dugusɛjɛ wala mɔgɔ minnu fana an bɛ baara k'u ye o fana k'a dɔn u bɛ taa minnu fɛ k'an tɛ ala ye an ta kira an ta ciden an ye dalu baarakɛla dɔrɔn de nka jaabibaga ye ala ye donc o la n'i nana amiruso fɛ ala deli la amiruso tɛ ala ye i bɛ taa min fana fɛ o fana tɛ ala ye ala tɛ mɔgɔ mɔgɔ o y'a kɛbaga dɔrɔn de a jaabibaga ye jɔn ye o ye ala ye donc salila sali an tɛ n'i filɛ bɔ ne tun b'an bolo bi an bɛ mɔgɔ min fɛ amiruso tile mori an kun ne fɛ bi f'a ka so senu donc foli ta ni an b'o di an kanubaga n'a filɛbaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bɔ émission in si nin y'an donnen sunkalo kɔnɔna la sunkalo kɔnɔ an y'a ŋaniya ka moriw dama ta émission dɔnni kɛnɛ sanfɛ donc o mori fɔlɔ o de bɛnna tile mori ma amiruso ni an y'a woloma ka bɔ tɔw cɛla ka na ale fɛ yen bi k'a da nali la filanan sabanan naaninan n'ala sɔnna olu mana identifier don min na an b'u tɔgɔ publier an bɛ sɔrɔ ka t'u fɛ yen aw dansɔgɔnin ko an ka foli b'aw ye an b'a fɔ k'an bɛ jeli